filɛbagaw fo ni tan bɛ ka taa aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka bi yan fo aw sigiyɔrɔ la ka da jira la ka fɔ aw bɛ ka Mali kunnafoni point TV de lajɛ ni wagati in na an bɛ dankɔrɔba kɛnɛ kɔnɔ dankɔrɔba kɛnɛ ye kɛnɛ mandi don kɛnɛ min bɛ an ka belebelew ko fɔ belebelew la belebelew bari maa o maa bɛ yen nɔ ni sɔnna k'i bolo den kɔni taa na baara k'i sigi k'i hakili lajɛ ka bɔ sini ma sini kɛnɛ i bɛna kɛ faso den ɲuman dɔ ye o kumana i ye dankɔrɔba ye i ye belebelew la belebele dɔ ye bi ne kelen tɛ plateau kan ni buramuso kɔrɔba buramuso ncini ayiwa kuma de y'an sɔrɔ yen nɔ Jɛnɛba Fane kori baasi t'i la ala kana baasi k'an si la an bɛna jɛ ka baro kɛ bi an ka invité min sɔrɔ bi maa min bɛna ka na an n'a ka jɛ ka baro kɛ denmisɛnnin min don a b'a seko kɛ kosɛbɛ an ka seko ni dɔnko la ne kɔni tɛna na se ka caman fɔ a ko la nka jaralaka don dɛ n bɛ se ka min fɔ dɔrɔn jaralaka don a tɔ sa mɛ ne dan tɛ mɛn tigida ye a n'a fa ma k'a k'a bisimila kɛnɛ kɔnɔ Aboubacar bisimila. Alhamdulillah. Voilà, donc bonjour. Je salue vraiment toutes les personnalités qui sont en train de nous assister. Voilà, en ce moment propice. Voilà, je me présente. Mon vrai nom c'est Bakari Diarra. Voilà, mais je fais de la musique reggae. Voilà, donc mon nom Rasta c'est Fakolsa Junior. Fakolsa Junior. Voilà, mais plusieurs personnes m'appellent Tikendia Fakoli Junior. Voilà, parce que mes titres ressemblent à ceux de Tikendia Fakoli Junior. Ayiwa mais n kɔni bɛ ka min f'i ɲɛna i bɛ ka kan min fɔ nin ye ne tɛ sala de ne ma kalan o bɛna kɛ cogo di sa. Bon, problème t'a la. Comme l'Afrique kan caman bɛ fɔ kan caman bɛ mɛn an fɛ donc n'a ka min fɔ an bɛna répondre la. Voilà, n'a ka min fɔ an bɛna répondre la. An bɛna bamanankan fana fɔ mais an ka bamanankan ma goya komi aw ta. A bɛ na goya ɲɔgɔn fɛ. Ok mon cher i bisimila. I ka nali diyara an ye an y'i wele ka na an ka baro kɛ an bɛ fɛ k'a dɔn i yɛrɛ ka misiki a nana cogo di i bɔra jɔn ni jɔn na. Bon, ne ka misiki nana cogoya min na bon depuis ne sanji loro ne bɛ dɔnkili n bɛ to ka artistes écouter bon o de la dɔnkilila jala n ye voilà donc nana commencé waati min na n bɛ français kan yɛrɛ mɛnna ɲɛnama bon n bɛ to ka DJw lamɛn mais n bɛ to ka rastamaniw fana lamɛn donc Tikendia Fakoli ka dɔnkili le nana ka ne to inspiré parce que depuis à l'âge de 5 ans je chante mais j'aimais beaucoup la justice. Voilà, donc on a Tikendia ka son don la main olu jala n ye donc n tun bɛ to ka taga école yɛrɛ la playback n bɛ jouer playback la voilà école fête la n bɛ to ka n wele donc n bɛ to ka Tikendia ka morceau jouer donc on nana na fɔ problème t'a la ni yɛrɛ ka opportunité sɔrɔ n bɛna jija ka morceau kelen bɔ. Pourtant i ɲɛ b'a la ne bɛna Tikendia wele i ka wari sara parce que e ye playback kɛ ni Tikendia ka morceau ye tellement k'a diyara i ye ka diya ye ah non n bɛ Tikendia wele n b'a fɔ Tikendia ye bon i ka petini dɔ bɛ yen nɔ i ka d'a ye mais il faut qu'il paye quoi. Non o tɛ kɛ problème ba ye parce que ne b'a dɔn bi bi in na n'a ye Fakoli yɛrɛ wele voilà ko petit dɔ bɛ yen min bɛ to k'a ka son da peut-être école fête la a bɛ diya Tikendia ye voilà parce que ce sont les grands aujourd'hui qui sont en train de se battre pour la liberté africaine donc s'ils ont certes ils sont là pour la propagation de la justice africaine mais n'o ye mɔgɔ dɔ sɔrɔ tuguni min bɛ wuli la comme pipinière ka fara o kan k'o ka information propager ne fɛ n'o ma kɛ dusuja ye olu ma voilà o man ka kɛ juguman ye a tɛ k'a ye i bɔra jɔn ni jɔnw na. Bon ne bɔra mɔgɔ minnu na ne bɔra fɛ komi bon n t'a dɔn a bɛ fɛ ka mun fɔ sisan. I parents. Oui bon ne bɔra cɛ min na o tɔgɔ bɛ ko Ousmane Diarra. Ousmane Diarra ani bon Jɛnɛba Sankari. Oh là là. C'est ton fils hein? Wallahi ne yɛrɛ di. Ousmane Diarra Ok sisan nɔ i ko e tun bɛ to ka taa école fête ninnu na Tikendia ka dɔnkili jumɛn yɛrɛ de bɛ yen min ye e attiré. Bon Fakoli ka dɔnkili min bɛ yen ni o ye ne yɛrɛ attiré ka ne tɔ inspiré a ka morceau dɔ bɛ yen ko bɛɛ y'i ta ɲini. E ka dɔɔnin da ta la
bi kɔni an bɛɛ bɛna reggae de dɔn. Donc Fakoli ka dɔnkili dɔ ko bɛɛ y'i ta ɲini bɛɛ k'i ta ɲini i ta ɲini o bɛɛ y'i ta ɲini bɛɛ k'i ta ɲini ta ɲini o dɔ kɛnɛ labɛn k'i ko den dɔ taara ta ɲini o dɔ kɛnɛ la k'i ko den dɔ taama ta ɲini o mon papa est président, débrouille-toi, Tagnini, oh. Même si papa est ministre, faut travailler, Tagnini, oh. Dununya vitesse, l'Irak, et kani la wale ngoro tchekou. Wile kanye lo mema o terebana, c'est que Babylone taille maîtresse ingrat. Bay Tagnini, Tagnini, oh, voilà, donc c'est ce morceau qui m'a beaucoup inspiré. Anata ima be buramso ama be na ta ni OK Jarake c'est ça ye cassette d'abo oui né cassette d'abo voilà j'ai fait un album de 5 titres oui à titre follow bon titre follow est le Maliban en danger oui le Maliban en danger Buramso Maliban en danger Mali be danger là-bas ou bien Mali era de danger bon be faka mi fongo le Maliban en danger Mali be danger là et que donc les fene kontiga tanga oh le Maliban en danger oh en Afrique le Maliban en danger Fakeri Saba a des conseillers comme son vice-président et son premier ministre. Il a des conseillers comme ses députés de l'Assemblée et ses maires du quartier. Fakeri Saba a des conseillers. Mais alors comme ces conseils se sont montrés incapables à leur mission, alors moi je ne les ferai pas de tout ce qui est arrivé à la Côte d'Ivoire, à la Libye, à la Somalie, à l'Afghanistan et tout récemment au Centrafrique. Rastafari. Oh, Africa. Yeah. Alala Kena wa me kelen finyana et puis balo a voix yɛrɛ bɛ ɲini ka na ne i b'a fɔ ko tigɛnjɛ yɛrɛ sigilen don an kɔrɔ yan nɔ o ye kelen ye a filanan c'est-à-dire système dɔ b'o bolo i yɛrɛ sigilen a b'i tɔgɔ fɔ k'i jamu fɔ i t'a dɔn k'a kan b'i ma e m'a ka dɔnkili mɛn ko fa kirisaba an ka tɛmɛ o yɔrɔ kan d'accord après la musique tu fais quoi? Voilà, donc vraiment une question de Jalanye parce que mon ami a fait Jalanye voilà voler flamme na voler flamme din à la question réponse voilà réponse là voilà en même temps je vais en profiter voilà qu'a faut farafinde betula yeni qu'a faut jan mo betula yeni dans la vie il faut avoir un plan A et plan B voilà donc si tu as un plan A si le plan A n'a pas marché je sais que tu peux faire confiance en plan B. Maintenant, si on a plan qui est un peu sur les boulots, il y a plan A. Non, échoué là, bon, au but qui découragé, alors que Jean Latigé est échangé de courage et puis d'encouragement. Mais il décourage là, il va étudier. Donc, en dehors de la musique, moi je suis un étudiant à l'université. Voilà, Kabbalah, Ngolobougou. Voilà, je suis en 2e année et je suis en train de faire les lettres modernes. Voilà, donc après la musique, c'est ce que je fais comme métier. Là, on ne sait jamais. On a la musique là. Voilà, mais à la voilà, on peut être fonctionnaire pour chanter, mais on ne peut pas chanter pour être fonctionnaire. Voilà. Donc, on est. OK. O jarane o bayira ay mi foto o kanam o singilen te srabo. Oh ni
i jɔ sen fila ɲini yɛrɛ la buramuso a dɔw la o ka fisa koyi e yɛrɛ yɛrɛ fila nin min na sisan nɔ ni e sɔnna ka kundigi fara i bolo kan ni an bɔra mikoro la ni ne taara e tɛna ne kundigi exactement tabarikala a ka ɲi nɔ sa ɲinɛ kundigi ko in o t'i ka choix ye ayi o tɛ ne ka choix ye dɛ n buramuso e ka kundigi o kɔlɔkɔlɔ wari de bɛ sɔrɔ kundigi wari la sa a bɛ digi mɔgɔ la o n buramuso e tɛ kundigi fɛ baara min bɛ digi la e t'o fɛ tabarikala e ni ce e bɛ se ka fɔ baara in na est-ce que i voyagera bon ne ka baara la kɔni tiɲɛna ma voyage fɔlɔ voilà ma voyage fɔlɔ parce que ko sababuya kɛ jumɛn ye ne bɛ jouer maquille de la playback la ka caya ani boîte ninnu na voilà en tant que rasta voilà min bɛ rastamani labɔ o ye quand tu fais live n'i bɛ live kɛ voilà mais komi bon artisiya yɛrɛ ye fɛn dɔ de a bɛ commencer ni wari ye ka taa laban ni wari ye voilà donc an kɔni an bɛ fitini mun sɔrɔ an yɛrɛ la an bɛ olu de tala ka financer voilà olu ka kɛ bon an ka sanga ma se ka sankɔrɔ ta ka se voyage ninnu ma fɔlɔ o b'a yira k'a fɔ dɛmɛbaga ko b'i la exactement an bɛ wagati min na i ko sisan n'i ye dɛmɛbaga sɔrɔ donc la personne est la bienvenue exactement o tɛ d'accord ala ka dɛmɛbaga ɲuman d'an bɛɛ amina lajɛlen yarabi kala yarabi ala k'an sutura baara in kɔnɔna na i ye gɛlɛyaw sɔrɔ bon artisiya kɔnɔna na o ye n ye gɛlɛya dɔɔniw sɔrɔ voilà n ye gɛlɛya dɔɔniw sɔrɔ parce que il arrive que munna m'a fɔ n ka gɛlɛya sɔrɔ ne sela parce que ne bɔra Côte d'Ivoire la non seulement n bɛ Côte d'Ivoire la ne ma se ka son bɔ o yɔrɔ la yen voilà lycée la an yɛlɛla internet le kan ka reggae instrumental dɔw télécharger voilà an ka son dɔ bɔ o ye fila yɛrɛ le ye donc ne ni n terikɛ dɔ le tun b'o ye voilà on a chanté sur l'esclavage de l'Afrique voilà et puis on a encouragé aussi les amis à travailler maintenant quand sera Mali la yan bon an ka gɛlɛya min sɔrɔ souvent texte dɔw bɛ kɛ ne bolo n bɛ fɛ k'o bɔ actualité yɛrɛ kan mais bon studio o ma nɔgɔ donc vraiment o gɛlɛya de b'an kan sisan mais comme an yɛrɛ ka évoquer cogoya min na olu bɛɛ ye dɛmɛbagako ye bon ani voilà d'accord sisan Boubacar min i passé n buramuso ma j'espère que fana question dɔ b'a bolo ka a poser kunna ok buramuso yanni ne ka n ka question daminɛ ne bɛ fɛ k'a ɲininka question damani na fɔlɔ ok Jarakɛ Tigandia Fagoli Junior exactement donc ne bɛ fɛ k'e ɲininka dɔnkili Tigandia ladegeli ninnu na est-ce que e ni Tigandia yɛrɛ delila ka ɲɔgɔn ye oui bon ne a ka question posé ni ko Tigandia ladegeli n bɛna jaabi dɔ di yɔrɔ la parce que mɔgɔ caman ko non ko ne bɛ dɔnkili la ko n voix bɔra Fakoli voix fɛ bon ko est-ce que ko n bɛna taga ɲɛfɛ yan bon ne kɔni b'a dɔn ko yirimisɛnnin falen man di yiriba kɔrɔ voilà mais moi-même de kɔni ne ni Tigandia an bɛ causer WhatsApp kan voilà nous sommes vraiment en contact voilà ne taara fɔ a fɛ ka taa ɲininka mais n ko pourquoi si moi je chante c'est toujours votre voix voilà oui parce que souvent ne yɛrɛ bɛ taa fɔ tu kɔnɔ n bɛ taa répétition kɛ pour que n voix bɛ yɛlɛma parce que comme n k'a fɔ cogoya min na n bɛna kɔsegin a kan yirimisɛnnin falen man di yiriba kɔrɔ k'ale to yen bon ne bɛ dɔnkili la ne voix bɔra ale voix fɛ souvent mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ ne ka titre ta ko c'est pour lui i ka ye mais bon comme n k'a fɔ cogoya min na ala ka kɛ le ye ko ye voilà donc malgré que ne bɛ effort kɛ n bɛ taa répétition kɛ tu kɔnɔ mais voix tɛ se ka changer normalement quoi voilà mais ma dɔn peut-être n'an bɛ taa an bɛ se nuance dɔw bɛna se ka k'a la voilà donc o yɔrɔnin ninnu de ye ok Tigandia Fagoli Junior donc dɔnkilida in kɔnɔna na e yɛrɛ ye nafa jumɛn de sɔrɔ dɔnkilida in kɔnɔna na bon dɔnkilida kɔnɔna na ne ye nafa min sɔrɔ la c'est que dɔnkilida kɛla sababu ye bon ne ka quartier la bɛɛ man dɔn mais minnu kan dɔn ni dɔnkilila ye voilà bonya bɛ ne n'olu ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ moi je parle du reggae c'est la justice voilà et puis bon je parle du reggae olu yɛrɛ b'a ye n'an sigila gɛrɛn na bon ne bɛ idée mun avancer voilà c'est l'actualité et puis o bɛ farafinna ka ɲɛtaga le demander voilà parce que ni ka ye bibi na bon je vais en profiter voilà une petite parenthèse aujourd'hui il y a 5 continents dans le monde
Voilà, mais continent c'est le continent africain. Voilà, on a l'impression que nous sommes foutus de l'introduction jusqu'à la conclusion, alors que c'est pas une réalité. C'est-à-dire le doute a été déjà semé, le lavage des cerveaux. Donc on est beaucoup kalama wati kelena quoi. Donc on est bola au kalama. Il va falloir qu'on fasse des rappels, voilà, pour que minube ta femme na jono pour que voilà. Et voilà, on va essayer de faire ni Allah sonna peut-être de génération en génération. Un jour, la génération va se fâcher pour réclamer elle-même sa liberté, voilà, et puis ça va faire mal, comme l'a dit Tikendia, mais de façon pacifique, je veux dire. Ok, ama fara ɲɔgɔn na fɔlɔ de. Ne ko Tikendia fɔ ko religion. Diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔna na, fɛn jumɛn de ka di e ye? Bon, diɲɛlatigɛ kɔnɔna na fɛn min ka di ne ye, justice ka di ne ye kosɛbɛ. Voilà, justice ka di ne, parce qu'il y a justice et puis il y a injustice. Voilà, nous fɛn fila olu de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Voilà, ne gars b'a fɔ la ko cɛ ka ɲi, c'est que cɛ jugu de bɛ yen. Voilà, donc moi j'aime beaucoup la justice. O de ka kɛ reggae ka di ɲɛ quoi. Voilà, reggae ka di ɲɛ. N'a tun kɛra ko ne kun ye madrasa kɛ bi ou bien komi n ka kuranɛkalan ninnu kɛ. Bon, lagosi tɛ rastamaniya minɛn kɔnɔ, mais n bɛ fɛ ka fɔ cogo di, parce que ni a kun kɛra ko ne ye madrasa ninnu kɛ sisan, min kun bɛ diya n ye sisan peut-être wajibi le. Voilà, parce que c'est ce que j'avais prévisionné. Voilà, mais comme il m'a dit là, donc même ni de la digue kono, il t'a se ka caman fɔ quoi. C'est pas trop tard d'apprendre le Coran, mais le chemin le plus rapide, moi j'ai vu que c'est le reggae, parce que rasta ni ka Coran kala, ni be wajibi kala misiri la. O ye foi mila, o ye non seulement i yɛrɛ ka foi. Beta do ale jine kono ni dumé ani be joro mo wore utala. Mais un rasta, lui ça c'est foi générale. Parce que ebe joro non seulement il veut continuer à me gagner joro noy, mais ebe joro ni jambé tous les cas foi quoi. Parce que aujourd'hui quand moi je dis tout le site là, on a titré d'Obengo mon général, ne te foute pas de ta dignité. Pendant les campagnes électorales, tu nous avais présumé que si tu venais au pouvoir, que tu allais créer des routes, que tu allais goudronner les routes. Donc aujourd'hui, si tu viens au pouvoir, que tu refuses de faire ça, c'est comme tu te fous de ta dignité. Alors qu'on doit demander, voilà, bon, on va faire un kumali, moi dalakan. Donc mon général, ne te foute pas de ta dignité, aïe aïe aïe, mon général. Stop à la blague et tuer la blague et tuer. Donc il y a titre d'abord on est fanaka. Ok, religion. Ne bɛna segin ni kɔfɛ dɔɔni. Problème t'a la, exactement. E ko k'i ye album kɛ. Album na san vidéo b'a la. Bon n ka album un album de 5 titres mais tiana vidéo qu'on t'a là voilà vidéo t'a là clip kuma la c'est ça ok comme clip t'a là donc amina tuguni diana tigela quoi ni bramso fɛn dɔ man di ye kɔni fɛn dɔ ka di fɛn man di est-ce que ale ma a fila bɛɛ tugu ɲɔgɔn na a bɛɛ tugu ɲɔgɔn na bon fɛn min man di ne ye an bɛ bi tere min na dunuya yɛrɛ fanba bɛ balo le kan quoi mais olu man ne voilà n tɛ dumɛ man di ne ye kosɛbɛ faniya tigɛ kojugu man ne ye quoi parce que la seule supercherie mɔgɔ bɛ galon min tigɛ normalement i kan ka galon de tigɛ ka ko lalaga comme silamɛ yɛrɛ ko cogoya min na mais ka galon tigɛ ka mɔgɔ dɔw mako sa k'i yɛrɛ ta ɲa bon ni ne ye o la dɔrɔn bon de kɛ ka di k'an yɛrɛ mabɔ i la quoi olu man di ne je n'ai rien voilà je n'ai rien je suis pauvre parce que souvent ni a ka question posée souvent ni mɔgɔ dɔw k'i ɲininka ni ka jaabi tɔgɔ di o b'a fɔ mais Fakoli Junior toi tu n'as rien fait t'i bolo mais toi tu veux toujours parler de la justice c'est vrai je vais parler de la justice parce que o de ka di ne ye quoi voilà parce que fɛn min ka di mɔgɔ ɲɛ i ka teli ka tugu o sira le quoi i ka teli k'o de kɛ maintenant ni min man di ɲɛ i ka teli ka bɔ o sira kan i ka teli fana k'o le détester voilà le mensonge avec provoquer les cacophonies ka domini kɛ faniya kɔnɔ olu man di ne ye quoi ok Fakoli ne bi kuma di n buramuso ma ale bi dɔ f'i ɲɛna a diyara n ye n buramuso ni sɛgɛn Junior oui baro bɛ ka se a kuncɛ yɔrɔ ma exactement baara in yɛrɛ kɔnɔ
Il y a des artistes conflit bini mo mini ñontia. Bon ne koni be cogoya mina bibina conflit ni artiste foyi kɛ. Voilà, parce que même ne ka don sa sangu conflit ngone ka action d'opposer nga ma artiste dɔ ɲɛ a fan fɛ. Voilà, moi je suis capable de me déplacer ka taa dali quoi. Voilà, parce que kira ka disa dɔ bɛ yen a ko cɛfariya ye fɛn jumɛn de ye waati min na i b'a dɔn ko i dimina ka dali kɛ quoi. Mɔgɔ b'a dɔn ko i dimina waati min na ka dali kɛ k'o de ye cɛfariya dɔ ye. Parce que moi je me base sur quoi à travers la question. Moi je me base très souvent sur l'histoire de l'Afrique. Voilà, je me base souvent sur l'histoire de l'Afrique. Parce que selon l'UNESCO, esclavage Ouattila, il y a eu 210 millions de Noirs qui ont été évacués sur le continent européen, rien que pour provoquer la stabilité européenne. Voilà. Mon million, million de temps. Donc, ni au Bebola Frafina, et puis pendant autour du 14e siècle, France, on en a gagné Frafou, Tchéakata, Europe, la démocratie libérée. Donc, quand je regarde toutes ces vidéos, et puis je vois aujourd'hui Frafou et Etamna, c'était Frafou, quoi. C'est-à-dire, il va calamambe, Djanyali ke donné la réponse et la question. Bibi nena va voilà quand c'est comme moto là quand c'est comme mobile là moi je vois que c'est faux. Oui. Je vois que c'est faux parce que bolongane luru djanyati ke lenyala tse ka fembe di mo ma ko. Nene ko sa sangone be na nantobi. Beta sugula le beta tomati sa beta gban sa be goyo sa. Mais mo be tomati fere mo be gban fere mo be goyo fere o ti yere le ba ka goyo prix fo. Maintenant nene ko mo ti ka goyo prix fo na ko mo kan ka soro duru bene bolo est-ce que va aller arranger. Voilà. Donc, il va falloir que aller ka produit moussa ka goyo sene na ko mugan c'est que aka produit tono be bo et peut afana aka bénéficier be bola. Mais ni tala sa ka ta ka mugan 500 duru donc abe beni sini era se ka goyo sene se ka tomati sene donc ala e farafu ka nege blanga dugolo jugolo ka sanu bla pour que on va exploiter. On va faire que non, comme nous tambolo ka exploiter. Est-ce que moi ni ka foro sene ni korola est-ce qu'il était baradé on ta ka foro bara. Donc au bena nous on a 600% on va prix fort. Non prend 60. Si moi j'ai décidé de leur donner 70%, au lieu de 30% ta. Oye bengan de yo. Mais sans à quoi ni nana gana ka tomate bokataka. Est-ce que ne veut faire sur sene. Donc c'est comme ça. Am dana le ambe fere le ke do ba sa weta fabriquer si ça anga fere anga fere mani wari mais amba sa chukwa là. Est-ce que tu vois? Donc c'est toutes ces conditions-là qui font que non, aujourd'hui l'Africain, il est comme quelqu'un qui fait pitié. Voilà. Sinon, bon, il faut comme nous sommes maudits, Adona Tabola, tout ça là c'est faux. Voilà. Tant qu'on ne met pas l'accent sur l'éducation pour permettre à nous tous de connaître la réclamation professionnelle de nos droits et nos libertés, vraiment ça ne serait pas facile. Aïe. Ah oui. Allah ka sabu ɲuman kɛ. Amin arabe. Junior, baara in kɔnɔna na, est-ce que mɔgɔ bɛ yen nɔ i ni mɔgɔ min bɛ jɛ ka baara kɛ i ka musique kan jardin arrangeur mɔgɔ b'i dɛmɛ k'i ka baara fɛn ni i ka ani i ka inspiration bɛ sɔrɔ cogo di? Bon musique nin kɔnɔ mɔgɔ bɛ min bɛ ne dɛmɛ n'a ka baara kɛ voilà mais financièrement a tigi ma pɛrɛn ɲɛnama de quoi voilà o mɔgɔ ye jɔn ye comme Ase Solo Baraka. Ase Solo Baraka mɔgɔ dɔ de ne yɛrɛ donna Mali la yan ale ye ne dɔrɔn ale de y'a fɔ ko non bon mon petit je vais t'aider malgré que faut être bolo mais ngi ga musique tagabolo e coga mina je vais t'aider voilà donc allez venir de me donner et puis bon mon arrangeur aussi s'appelle Fat voilà Fat voilà lui là aussi voilà c'est un ami qui est mon manager donc allez faire déplacement au Kende Katayoro là voilà donc il fait les photos et puis il fait les publications tout ça là c'est pour chercher une popularité comment on va propager mieux la justice. D'accord. Et bien inspiré cogo di dɔnkili ka dɔnkili voilà ne ka dɔnkili la ne ka inspiration yɛrɛ bɛ sɔrɔ très souvent ne bɛ sigi le ka imagineli kɛ quoi voilà parce que un exemple tout de suite là an ka son dɔ bɔ on ma bɔ fɔlɔ cɛ dɔ bɛ yen a ye den sɔrɔ quoi maintenant a ye denmuso sɔrɔ bon den ni ba sara dɔrɔn bon une manière den bɛ bɔ ka yala min kɛ o ka rejeter donc o ka rejeter den ni tola opposition na fo kana na fatu quoi maintenant a fatula a su a ka parents minnu bɛ yen o ma sɔn ka occuper a su la quoi donc ne ye morceau dɔ bɔ mais o ma bɔ fɔlɔ n ko i b'a gbɛn i bi denmuso fɔlɔ gbɛn ka bɔ so i b'a gbɛn ne fa
aw bɛ fɛ a bɛ taga mini e b'a gwɛnna i bɛ dencɛ kɔrɔba gwɛnna ka bɔ so e b'a gwɛnna nga aw bɛ fɛ a bɛ taga mini donc olu remarque façon de la sisan ne bɛ n ka inspiration sɔrɔ voilà et puis je chante. Ok. Junior kuru min ɲini kana se cɛncɛn na maintenant i bɛ i ka foli ka labanw kɛ an bɛ sɔrɔ k'an kɔ don ɲɔgɔn na mini saya ta tɛ kelen ye. Ah oui, exactement. Donc non seulement bon bɛ nin so nin kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ yan n b'olu bɛɛ fo la voilà et puis n bɛ farafin bɛɛ fo la parce que kira ko ko faso kanu ko ye limaniya dɔ ye ne faso ye farafinna ye donc n bɛ tila ka diɲɛ bɛɛ fo voilà nin lamɛnli la an bɛ dugawu kɛ ala k'an dɛmɛ ala k'an sutura donc on a qu'à beaucoup écouter vraiment les musiques avec les paroles des différents prêcheurs qui conscientisent. Parce que voilà, ça me fait qu'en liberté réclamée. Parce que si tu vois qu'aujourd'hui nous sommes en retard, on va falloir qu'on se cache fait au tech parce que à la mort Johnny a quatre d'enfants fouillés bladou colo qu'on a mis à daïri mebla. Donc on me se cache fait mais ça dépend. Moi on dit que valeur me dit vraiment moi oui t'en olé quoi. Donc un valeur dans vraiment un gars juste ici, un gars liberté réclamée. Un jour je sais que ça va payer cher. Inch'Allah. Ok, Ijara. Oui. Merci beaucoup. Merci bien à vous. Ika nali diyara nye. Umbramuso. Nin kun ye an ye dankɔrɔba kɛnɛ kɔnɔ ani Facols Junior. Donc ni masa in man ka jɔnya jɔ an na. Don n'a nataw la kanubagaw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dankɔrɔba kɛnɛ wɛrɛ kan ani dankɔrɔba wɛrɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn.